An lamɛnbaaw Buguni ni a laminiduguw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw tulo bɛ arajo Arc-en-Ciel de kunkan na fiɲɛ tuguda 89 tomi 1 89.1 mégahertz anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni ma hɛrɛma kɔnɔ ni ka dabɔ ka ɲɛsin goudron yɛrɛ ma arajo Arc-en-Ciel Buguni n'a lamini ka danaya dalen bɛ arajo min kan kunnafoni ɲuman dili la jɛmukan nafamaw ladili ni bilasiralikanw bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ fɔlisen dumanw ka lamɛnbaaw lanisɔndiya wa Buguni yan ni aw bɛ fɛ aw n'aw bolofɛnw ka lakodɔn aw bɛ baara min na o ka yiriwa aw ka nafa sɔrɔ a y'aw jigi da arajo Arc-en-Ciel kan mankutu kɛcogo ɲuman na arajo Arc-en-Ciel Buguni n'a lamini ka danaya dalen bɛ kumaso min kan hɛrɛma kɔnɔ. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye nin ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Karamɔgɔw aw ni ko aw dansɔgɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Buguni a n'a nɔkandugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Manden ani Wasolo ka k'a fɔ ni o fɔra o b'an hakili se farafinya tilebinyanfan bolo in ale ma yan ni ye Manden ni Wasolo fɔ barisabula olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a d'an ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw an ka farafinna laadala tilenba kelen fɛn fɛn ni olu bɛ yen an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo nka fɔlɔfɔlɔ min bɛ an bolo i ka k'a fɔ o ye donsow de o de kama an bɛ sigi jɛmukan ninnu kan ka jɛmukan ninnu tɔgɔ kɛ donsow ka kɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya na donsow ka foroba lajɛ kɛyɔrɔ donsow ka hakilinaw yɛrɛ fana ta yɔrɔ donsow yɛrɛ fana ka kalikan ta yɔrɔ ni o ye dankun kɛnɛ ye ka k'a fɔ an bɛ nin jɛmukan ninnu kɛrɛnkɛrɛn ka di donsow ma barisabula donso kɔni somaw de b'a sɔrɔ u fɛ domaw b'a sɔrɔ u fɛ jinɛtigiw b'a sɔrɔ u fɛ wayibaw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ u fɛ kɔrɔlen lafasaba fɛn fɛn bɛ yen ka taa se kɔrɔlen yɛrɛ la kanubaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen de b'a sɔrɔ i ka k'a fɔ donsow fɛ o kun kan bi an sigira bonya ni karama kɔnɔ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka tolo ni yɛlɛ ani fɔli duman k'o di kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔw la an bɛ foli di Buguni maramansaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka dugutigilakaw diinɛ ɲɛmaaw fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni a n'a nɔkandugu la an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnya na Buguni région fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na cercle kɔnɔnaw ka taa se commune kɔnɔnaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di ninnu bɛɛ ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi tilegan in na ka d'an ka donsobaw ma badabada foli ye olu de ta ye ka foli di u ka donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma to sumalen dun ni nasumalen dun donso gingirilen fi simo sɛgɛn kankuru maɲumanbaliw tɛgɛla jelimaw ka k'a fɔ tunin kɔrɔ dekun dekunbaw ni tibɔ kɔrɔ dekun dekunbaw an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka daminɛ TikTok Facebook YouTube ka taa se an ka bɔlɔlɔ sira tɔw fɛn fɛn ma an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo yarɔ ni jɛmukan ninnu banna a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Tamara production Tamara ale ka page belebeleba in sanfɛ YouTube sanfɛ jigiya minɛn talen don k'a sigi association jigiya bolo maaw olu kɔrɔ Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw o tɛmɛnen Tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, jɛ ka baara ye damu ye. Aba Jakite ka taa se Radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Réseau Mamelon ni Radio Arc-en-Ciel ka tigɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la, ni waati na Bamakɔkaw fɛ yen, Réseau Mamelon ɲɛmaaba El Hadji Bekayi Kɔnɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Radio Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare ale ma ni waati na. Nɛgɛ karafe ni kuma galama banbannen don Bakari Sangare namara faama ale bolo. Ne bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, an karamɔgɔlakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ. K'a dɔn k'a fɔ an tɛna bi ta bila daga girin ale da la, an bɛna duman kunfɔlɔ ta. I k'a dɔn k'a fɔ an ka ngɔnifɔla kɔrɔba dɔ olu yɔrɔ, Lɛnfarakaw ka wurɔ nkɛ Tumani Kɔnɛ ka kalanden ka bɔ Balokaw fɛ yen. Lɛnfara wurɔ ko cogo di? Ma ne bara dun fɔ kurajan kɔ lenfura gwingwin kware kurajan amolo mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ fana yan to ma bɔ kai ma dun ma tara kaba singun ma kɛ saba ko cɛ kun ma sumale jaga jɛ male tɛ su kelen singun ma kɛ malo dunsi bannen bolo tumani fisi ni yanfoyila ayi ma dun ka mɛ bilongo jagaba kɛrɛ siribe ma dun ka mɛ badalabugu cɛ kun bɛ n'ala bolo kai ma dun baro dun siri wuya tɛ fɔ yanfoyila cɛ kun kare siribe baro dun sɔnɔ ko samankɛ ye a ɲɛ bila baro dɔ b'o bilongo cɛbakɔrɔ bara ɲuman kɛ ɲuman tɛ f'i ye ibara juguman kɛ juguman tɛ f'i ye fatiri mɔgɔ min i bɛ faji ma ye tununa Dansɔgɔ, siga tɛ kuma in na. Mɔgɔ min i bɛ faji ma ye tununa. O tiɲɛ. I fa bara kɛ nsunfari alimase sunyali kala diɲɛrɔ i ye mɔgɔ fɛn sama kɛ ɲɔgɔn kan jurukelenbaga saya i kɔ o bɛrɛ kɛ biri faji kɛ biri faji kɛ. Siga t'o la. I fa mana kɛ jalonfari alimase jalonya kala diɲɛrɔ i ye muso bon samantala tɔgɔma o bɛrɛ kɛ biri faji kɛ biri faji kɛ. I fa mana kɛ fana bari alimase fana ya kala diɲɛrɔ i ye dugu caman baro samana mɛn o bɛrɛ kɛ biri faji kɛ biri faji kɛ. I dansɔgɔ. I fa mana kɛ sɛnɛkɛlari alimase sɛnɛkɛla diɲɛrɔ i ye sangbankuru saman tɔgɔma o bɛrɛ kɛ biri faji kɛ biri faji kɛ mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ ba diɲɛ jamu ye. Siga tɛ kuma in na. Diɲɛ ye jamu ye, diɲɛ ye tɔgɔ ye, wa diɲɛ in yɛrɛ fana ye kɛwale fana ye kɔnɛ. Kai ma dun ya sama sene diɲɛ du yɛlɛ bolo masa tɛ mɔtila k'i sira ko la sa tɛ mɔtila k'i sira mari sa tɛ mɔtila k'i sira ko la samina ka mɔtila senkula di mɔnsɔnba numu ni dugu kalanna sumale Dansɔgɔ. Na fɔ kurajɛla k'i ma dun ka mɛlɛ fara dun a tun tɛ filan ma ko Fane, bi tilegan in na, an bɛ Moribo Simaga, mairie Moribo Jan, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se makɔnɔkaw ka sama faga Adama Adama Kulubali de ko don. Jamana dun so mana Nin tigi kɔni ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kunu kɔnɔ. dawuda. Filabilakaw ka mɛnkɔrɔ bɛ filabilakaw fɛ yen, mɛnkɔrɔ Jakite kɔnɛ. Kɔrɔmɔ k'i lolonkiri mɔgɔ sɔnkɔrɔ lɛ mafara la. Bugunikaw ka sɔgɔni segu batirina ko den a bɛ lɔni kulu sanfɛ masabilakurakaw fɛ yen, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Kai ma dun kɔɲɛ ya cɛ kun Masabilakaw ka Dramani wule. Ko samankɛ wasolo. Dantɔkɔrɔ solo nkɛ k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se Saka Jakite Chateau ma Mali kɔnɔ. kan sɔsɔ kunturu la ko tɔgɔ sɔgɔ. K'u ka samani dɔw ye bi tilegan in na, nin y'u ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen Ko sigilen samankɛ fila la min bɛ sigi donsow ye kɔni, so cɛ ni kungo cɛ gingirilen fi simu sɛgɛn ni kankuru ma ɲuman balo u tɛgɛla jelimaw olu ye kɔni, tuni kɔrɔ degun degunbaw ani tuba kɔrɔ degun degunbaw. Mɔnsɔn tɛ wuya fɔlɔ. Nin y'an ye kɔrɔlen bonda la bi kɔni. Mɔnsɔn si Nin ye Lɛnfarakaw ka wuro ye kɔni, wuro Sangare. Maa ma b'u jakuma ma wuli kan o bɛɛ b'a bolo. Ka bɔlɔkaw lakunu bi tilegan in na Olu kan kɔni. so sama sen na ma ɲu a bɛ jamu fɔ diɲɛ ye. Jasola tuma ni jan bɛ jasolakaw fɛ yen, k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, dankɔrɔba in ka nin Ni ko. donso tɛ wuya fɔlɔ n fali kan so mili kaba la ko tɔgɔ tɔgɔ. Kɔlɔnka yan jakuma ma wuli ka tiriki sankari donso i wuya tɛ. Bɔlɔkɔrɔkaw ka faju bɛ bɔlɔkɔrɔ, k'a kan samani dɔw ye bi tilegan in na. Kai ma dun. Sufi Dunbiya. Sankari tɛ wuya Nkɛ fɔlɔ. bi kɔni nin ye munumunu salo bolodalen de ye Ko sa. tɔgɔ sɔgɔ an t'a jamu fɔ diɲɛ ye. N'an y'a daminɛ ni k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba ye bi ni k'an ka donso cɛkɔrɔbaw k'u hakili jigin k'aw miiri jigin kosɛbɛ kɔni, kumaba 54. Cɛmɔla dun se bannen bolo cɛ bolo fila bɛ yiri minɛ dɔ yan to cɛ ma diya ni ma fɛn kɔrɔ. Donso cɛkɔrɔbaw caman sigilen bɛ gbala sanfɛlaw kan, u caman sigilen b'u ka bulon kɔnɔnaw la ni waati in na, u bɛ kunkolo firifiriw la. Wulila ko tɔgɔ sɔgɔ. Jɛdenmaru ya tun tɛ filan ma ko mɔgɔ kelen tɛ tɛ diɲɛ ba diɲɛ baro de ɲɛ tɛ so ye. Aa k'i ma dun ka mɛn donso kurajan ne nana dɔrɔn o bɔ kurajan ye. Ya dun ka ee. Jɛdenmaru le k'i ma dun ka mɛn ma jɔn ma kɔlɔ ne nana dɔrɔn o bɔ kɔnɔ. Ninnu bawulen na la. Jɔnma dɔrɔn ya dun ya dun ka ma Nin tun ye Lɛnfarakaw ka Wuro Sangare Tumani Kɔnɛ, ale ka kalanden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ k'a dɔn k'a fɔ anw fɛ Buguni mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wasolon Bolo, ni ale dankɔrɔba in yɛrɛ fana somayɛlɛmana. Nin tun ye ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na, ka Manden ka kan caman fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ Manden ka denw olu ye, i k'a dɔn k'a fɔ ka ladilikanw caman yɛrɛ fana fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ sisan maaw yɛrɛ fana ye ka an ka cɛ kumabaw, k'a dɔn k'a fɔ cɛ duman minnu ye, k'a dɔn k'a fɔ Manden dɔnni kɔrɔma in ka kɛcogo kɔrɔma na, ka tila ka donsoya yɛrɛ fana kɛ donsoya kɔrɔma na, ka olu caman fɔ an ɲɛna. K'a dɔn k'a fɔ a daw sera cɛ caman ma Buguni maraw la, ka don Cɛmala kɔnɔnaw la, ka munumunu salo kɛ ka taa yɔrɔ caman olu yɛrɛ fana na. I k'a dɔn k'a fɔ Lɛnfarakaw ka Wuro, an bɛ se k'a fɔ bibliothèque tɔ tun don, k'a dɔn k'a fɔ donsokɔni ko ta bonda kun kan anw fɛ yan. Bari sabula n'i ye donsokɔni yɛrɛ juru wɔɔrɔ in ta ni k'a jateminɛ, nkɔnifɔlaw b'a fɔ an ye cogo min na, Wasolonkaw de ta don. Wasolon min ni Buguni yɛrɛ fana bɛ dancɛ bɔ, Buguni yɛrɛ fana sɔrɔla donsokɔnifɔla kɔrɔbaw yɛrɛ fana la, yɔrɔ k'a fɔ minnu fana y'u ka waati yɛrɛ fana kɛ bonya ni karama yɛrɛ fana kɔnɔ, minnu yɛrɛ fana ye k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw yɛrɛ fana kalan yɔrɔ ko donsokɔni juru wɔɔrɔ in fana na, ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye. An ka jɛ ka sira da an ka funankɛnin dɔ fana ma, ale fana ye diɲɛ to, Lasinɛ Kulubali, Madu Sangare ka kalanden, Madu Sangare ka lasi kɔni. Ale ko cogo di ko Jakarija Nantumɛ? Jakarija Jamukan ye dankun kɛnɛ ka bɔ Buguni radio Arc-en-Ciel, ale yɔrɔ Sinjo professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi tilegan in na. Namara Fama, ne bɛ k'aw baro k'aw la nisɔndiya. Mamadu Ture, an bɛ nin di funankɛninw ma kɛ, ka nin di funankɛninw ma kɛ lɔnni kɔnɔ kɔni, funankɛnin minnu sɔnna Manden lɔnni kɔrɔma ma kɔnɛ. Ee kabako, ka n'an ka jinɛtigi mɔgɔtigiw ma. Konate nɛnɛ, e da sɔgɔ i ni ko wara na ko caman kɛ. Surukuni nama na ko caman kɛ. Nin bɛ di funankɛnin kolagɛlɛnkɛ mansaw ma kɔni. N'o fɔra, a bɛ hakili sen ka Faransi prince ma, Yakuba Berete, a barika lolo, ale n'an famara ɲɔgɔn ma. N teri, an hakiliw bɛ ɲɔgɔn na. Lamini Boli Tarawele bɛ yen kɔni, ko k'a ni ko a bɛ hakili se Famuguri Fɔnba ma, fɔ Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen, Kɔnɔwari dugukolo sanfɛ. Jafrɛn Keto, le roi 12 12. A ka dagɛ kama di ne kɔnɔ n'o ma tɔgɔ sɔngɔ jamu de sa cɛ tɔngolo fɛn tɛ bamanan ya ka tɔn bara bi ka tɔn sumale sogo ya furu fila dɔ la le ka den ka selu de se ka diya matigi ee ke tora da sogo ka do mɛ mankan mara na simon wele ka ne Jakarija na tun bɛ. Yarɔ, Jafrɛn Keto min ko fɔ kan filɛ ɲɛna. Baba fana bɛ wele a ka mobili. Sanankɔrɔni yaya, Buguni ka den don nkɛ, siga t'a la, a yɛrɛ de da de y'a fɔ namara fa. Ne ma deli k'a fɔ ye kumaso in kɔnɔ yan, n ko ni mɔgɔ tɔgɔ jugu y'i tɔgɔ ɲuman kɔ, kanu kɛ man di ye. Ala k'i sɔn sijan fana na k'i sɔn kɛnɛ lɔ. Diɲɛ ye waati ye. Ala k'i jugu bɛɛ fura doni kelen pe sa. Wa diɲɛ in yɛrɛ fana ye kɛwale ye kɔnɛ. Ala kana an jugu tanya, nka Ala kana an jugu sa. Jɔn tɛ se, Ala de bɛ se. Wa bolokolon yɛrɛ fana nin tɛ kɔnɛ. Nkɔni fɔlen kana kun Jakarija, fili ka ni bila kuma i wa bala gosi bolokurun na. Wara na ko caman kɛ. Surukuni nama na ko caman kɛ. Kabako dibi kɔngɔlɔnba. Ka Bakaribugu ye ŋɔnifɔ kɔnɔ de wele Umaru sigi ni Faransa sigi ni ye kuma kɛ ŋɔni fasina karamɔgɔkɛ dɔbiri la ka dɔgɔkɛ foronto wele ka ni Bakarijan Sidibe wele fadenya waati Dansɔgɔ. Jakarija mana ŋɔnakalu ko fiyɛ tɛ Bamakɔ kɔnɔ yan Bamakɔ fɔlɔ mɔgɔninfin na bɛɛ tɛ wele la sa Ayi, ayi, bɛɛ tɛ ayi. mɔgɔ ɲɛmɔgɔ di bɛɛ tɛ ko fɔ tɛ dugukolo kan bɛɛ man kan Ala na mɔgɔ jate a mɔgɔ i kelen ni diɲɛ kɔnɔ Jakarija ka mɔgɔ dɔ ta kɛ bi ka dɔ ta kɛ sini ni sa ka dɔ kɛ faama ka dɔ kɛ fantan ni Ala bolo faama in ma fɛn ma fantan in ma ko kɛ ala la kana dɔ kɛ dentigi ka dɔ kɛ kunnade kuma mo kɛ dentigi ma fɛn ma dentan in ma ko kɛ ala la kana dɔ sɔn ɲɔba la ka dɔ kɛ kɔngɔtɔba de ɲɔbatigi ma fɛn ma kɔngɔtɔ in ma ko kɛ ala la minnu ka kɔnɔ lafili Jakarija ala tilalen nin bɛɛ la ala bɛ mɔgɔ faga ka sɔrɔ ma da i la lɔlɔkɛni bɛ bɔ jatigi kɔ mɔgɔ tɛ fɔ masakala kɔ yɔrɔ si rɔ Ayi. Natɔgɔden kitɔrɔ ta dun ka na nkɔni fɔ sinɛ bolo sa Maro Sangare la lasi wolo bɛ man kan fɛn min tɛ n ka nkɔni juru bɔ dennankolonden lasi ŋani ka wele kan furu kɛ nantumadiya mɔgɔ ɲɛmɔgɔ wele ka Jakarija nantumadiya sɛnɛ sagi sa wele ka nin fɔ ka Jakarija sinbo Oh, kabako. Bana dugulen den. N badenkɛ kɔni. N filanin teri. Papiti la Baba Kulubali Baba Sakire. ka bɔ Kɛnsamugu ale ka fɔ ne kɔnɔ n'o ma fɛn man kan a ko n kɔni fɔ lasi N ko ɲɔgɔn ɲuman i bɛ nasi Nkɛ. a fɛn man kan ka n'i ka ŋɔni juru ɲɛfɔ somalankolon kana bɔ jitɔ ye Sanankuruɲɛ ne ma deli k'a fɔ ye n ko n'i ye mɔgɔ goyalen ye ko ɲɔgɔn ye dɔrɔn a tɛ se a ka baara de la. ka ye taga di ale Nkɛ. nka i m'a dun nka bɛ papi Nka n'i y'i kojalen y'i ko ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ fana b'a ta ɲɛdɔn. kan wele kaye kaye dunso b'a Funankɛnin fitinin don. k'an ka taa baro kɛ A b'a da don kan na. ne ni Nkɛ. kɔrɔkɛ Madu Sangare an wale baro kɛ kaye kaye taga jala na fajɛ waati sa Baba Sangare diɲɛ ye fu ye wa diɲɛ in yɛrɛ fana ye waati ye wa diɲɛ in yɛrɛ fana ye tilema sumayɔrɔ ye kɔni. Nin tɛ Lasinɛ Kulubali ye wa? Ale n'a karamɔgɔ kɛ cɛ walayi kalo 2 ma sɔrɔ. Ee, saya ma ɲi saya ka kunna. Ne kɔrɔkɛ tununna n na kɔni Baya den Madu Sangare nin y'a tɔnɔ dɔ ye. Saya fana ye nin minɛ. A ka kalandenw ka ca koyi u bɛɛ lajɛlen bɛ juru fɔ. I n'a fɔ Baya den kɔni Madu Sangare pini pini tun b'a fɔ fɔ cogo min na kɔni. Yarɔ a ka duman kura kura 2 b'an bolo kɔrɔ yan kɔni. Maa caman ma min lamɛn fɔlɔ o b'an bolo yan bi kɔni. Nkɔni falen nama kɔn Jakarija. I ko kana gosi bolo kurun na namakɔrɔba ya an wara na ko caman kɛ. Surukuni nama na ko Fakoli kunba fakoli daba jurulu kuma dugula suma bila kɔni salatigɛla bɔsɔnni jigin nale kulukulukulu nino ka bɔ makan Jakarija nangunbɛ fakoli bolo ni makan a nale sira tɛrɛ da mudala ten o kɛra nura soba de i bɛ Kabako. dumuni ala la ni bara sendora i mana fakoli la kuluma ye i senbara ci kulu in na i bɛ ka masa di ɲɛ bi kula mɛ a yi ta mɛn n'a cɛ la cɛ Ko bɛɛ i b'a bolo wa. tɔgɔ tɛ bɔ den kɔrɔ Jakarija nangunbɛ wele ka nin yalɔmɔgɔlu mankan An t'an munumunu dɔɔni yan. natubadi yasaba wele ka lasi furukɛ wele kan An k'an munumunu dɔɔni bi tilegan in na. Ka taa n yɛrɛ sɔrɔ Basakaw wele fɛ kan ka yen. bɔ Baɲangara Basakaw ka numuden tana cɛbali bɛ yen kɔni Siriki Dunbiya. Baɲangara falen mɔgɔ nin den na a bɛɛ tɛ wele dɛ nka Jakarija i bɛ wele Banajugu kala kɔni. Subagaw kala. Somakɛ ni hakili dalen bɛ Basakaw fɛ yen kɔni. Burama kɔrɔkɛ de ko don kɔni. Faama mana sa o bɛɛ ma seli Ajaratu furukɛ de ko don bi tilegan in na. Ko ne ko k'a ni kɔ. A badenkɛ bɛ Bugulakaw fɛ yen. Ba Kɔnɛ. Ah. Ne ye Madu Sangare ka lasinɛ ye. Baba Sakire diɲɛ ye waati ye dɛ. N bɛ k'i hakili to nin hakili munumunu ka se nin waati ninnu ma. Baya den Madu Sangare. A ka lasinɛ ka taa s'a ka Jakarija Jakite ja ma. Ee sɔngɔn juru wɔɔrɔ in tun bɛnnen b'u bolo kojugu. Bakaribugu ka ya saki sakiri sɛ jinɛma minɛ cɛbakɔrɔ saba ni kila tunu jugu bɛ ɲɛfiyɛ nin fo ka Jakarija ye sa ka bakɔrɔden ka saki sa wele layi wele ka nin ka bɔ garabali la sagatigi ni surabaro sa a ka sagatigi di ne kɔnɔ n'o ma bɛn man kan ko ɲɛ bakɔrɔ nɔ kana kɛ fitiriwale dɛ k'i mana dunu ka mɛn Kabako. ka garabali bura wele ka nin Sanankurunin yan ne m'a fɔ ye denkɛnin n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na e k'i jija i ka ko dɔ dilan i ka bila dugukolo in kɔ kan yan i tununnen kɔrɔ kɔ maaw bɛ min fɔ i kɔ kɔnɔ e tulo tɛ nin fɔli sen in na sa ŋɔni juru b'a la ka kuma a ba wolo ne cɛbakɔrɔ la a tɛ siyan na dɛ Ni nkɔni nisɔndiyara a bolo, nkɔni b'a fɔ ko bi ka di, ko jɔn ma sini dɔn. N'a ye denjuru gosi, ka sanbajuru gosi, ka bajuru gosi, a b'a fɔ ko bi ka di, ko mais ko maa tɛ sini ko dɔn. Nkɛ a tun bɛ waati min na, nkɔnijuru kan fɔlɔfɔlɔ y'o fɔ. An bɛ waati min na komi bi nin ye, an nkɔnijuru yɛrɛ fana b'a la ni k'o fana fɔ. Ni jurutigi in tununna, a taara i da dugu ni dugu finman cɛ, i n'a fɔ ko n gɛrɛ mansa kɔnɔ, a tɛ kuma bilen, nka kumakanw bɛ dugukolo in kɔ kan yan. Dansɔgɔ. Ne m'a fɔ ye ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛbaa ye, k'a ye bani kana filan filan a minɛ ni kelen pe ye kɔni. Nka cɛw de ka di namara faama ye, cɛminɛ cɛw, cɛfaga cɛw kɔni, cɛ ɲani cɛw, olu de ka di namara faama ye kɔni. E ma ye, n'i ko k'i ye donso dumanba ye, n'i ma donso yɔrɔ ko dɔ kɛ ne ye, ne tɛ se k'i ka donsoya kuma fɔ. N'i ko k'i ye soma dumanba ye, n'i ma soma yɔrɔ ko dɔ kɛ namara faama ye, i ka somaya kuma fɔ man di kɔni. N'i ko k'i ye mori dumanba ye, aa, n'i ma Ala dugulen tɔgɔ fɔ ne ye, n tɛ sɔn. Ayi ayi ayi, silankurunin ye. Nka nin bɛɛ lajɛlen na, ni kanu ma dusukun sɔrɔ dɔrɔn, ee, an tɛ se ka foyi dilan ɲɔgɔn ye. Ne m'a fɔ ye ko n'i ye cɛw cɛ tɔgɔ mɛn ne da, o bɛ se ka ko dɔ dilan kɔni. N'i tɛ ko dilan masa ye, n'i ko k'i ye ko dilanna ye, n'i ma ko dɔ dilan ne ɲɛna kɔni, ayi. Bari sabula maaw de b'u jigi don anw na de o. Arajo ye Arc-en-Ciel ye. Ŋɔni fɔlen kana kun Jakarija, kɔnɔrɔfili ka ne bila maki wa bala gosi bolokurun na. Wara na ko caman kɛ. Suruguni nama na kabako. Musa Fane, i dansɔgɔ. Famaden ni EPG Wizi, i dansɔgɔ, i ni ko. An bɛ kanubaw fo farafinna ni farajɛla. A y'aw tigɛ da k'a k'a tila tila, a y'a partager bani, maa caman k'a sɔrɔ bani. Baro bɛ yan bi dɛ. Kanuba den kɔnɛ, jarakɔrɔba tigi kɔnɛ, dibikɔrɔba tigi kɔnɛ, nɛrɛkɔrɔba tigi kɔnɛ, ale de tun ye Wasolo ambassadeur ye lɔnni kɔnɔ kɔnɛ. Nin tun ye Madu Sangare ka kalanden Lasina, Ala ma hinɛna ale la, Lasina Kulubali. Nin tun ye a ka nɔrɔbila ye Bekilegɛ in na, ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ jɛ ka sira di Ala ma hinɛna Baya den Madu Sangare Penipeni, ale yɛrɛ fana ma. A ye ka k'a fɔ studio laban min kɛ yanni ka se ka k'a fɔ a ka fatuli ma, a y'a da a dɔgɔninw de la, Modibo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔnba den, Gama den, ɲɔgɔn ye Baliw Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ. Ka k'a fɔ a ye nin studio in kɛrɛnkɛrɛn ni ka di funankɛnin ninnu ma, k'a sababuya kɛ jigiya min tun bɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sababuya kɛ badenya ni sinjiya min yɛrɛ fana tun bɛ ka k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ Baya den Madu Sangare, nin don studio in yɛrɛ kɛnɛ kan, an tun bɛ yen kosɛbɛ. A kɛra Instrument for Africa maaw ka k'a fɔ olu ka studio belebeleba min filɛ nin ye Maɲanbugukaw fɛ yen, an tun bɛ a kɛnɛ kan don. A don a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka jɛ an ka Baya den sabula kɔnɔ kɔnɔw ka jaramangana kɔnɔ, an ka jɛ k'a lamɛn i n'a fɔ a yɛrɛ tun b'a fɔ a yɛrɛ ma cogo min na kɔnɔ. N'a ma ɲa dumu kɔ taa tɛ dɔnni baro. Cɛbakɔrɔ ɲaaminen yɔrɔ ma ɲɔgɔn min nɔ lon min nɔ jaba nana ni kɔni de fɔlen. Binjangosi juruse in tɔgɔ de ye ko Binjangosi. Ka Zumana Fɔnba wele, ka Modibo Fɔnba wele. Hee Jumane ka jafe mataraba tele. A ka wele dumu na a to diɲɛ ni dumu ni diɲɛ bɛ ban. Ɲamakɔrɔ fila ni ni fama ye nin waati. Kama denkɛ. Bamanan bɔ olu de jɔlen ne jigiya kɔrɔ ka jɔ n balo kɔrɔ, ka jɔ n ka wariko denbaw fɛn bɛɛ kɔrɔ. I ma ko ne ye kɔnɔmele. Ayi, nin ye wasolonkaw ka kodɔn kɔnɔ min fatura. I k'a fɔ Wasolonkaw ka sinidɔn kɔnɔba min tun bɛ yen, nin y'ale de mankan ye. Afirika bula. Ee, kabako, wasolonkaw diɲɛ kɔnɔba kɔnɔ. Fanta Madu. I k'a fɔ jigi a wele tɛmɛ ɲina ka nin la fa sedu kunna nin la avion billet tigi. Baya den jurufɔ kɔnɔ. Namara Fama kɔrɔkɛ. N'i ka jabakoro fili da kelen na dɔ ba b'i sigi. Namara Fama jigi fana tun don. Diɲɛ ye sababu ye. N kɔrɔ a barika i ye fɛn o fɛn k'i dɔgɔnin ye. K'a balo yɔrɔ yira a la. A fɔ A ye kɔnɔ jɛya a ye. Ne ko k'a ye Ka tila ka k'a fɛ. Ka tila k'i jɔ a fana a n'a juguw fana ni ɲɔgɔn cɛ. An tɛ baro ta n ka Ni yan. saya ye tan n tɛ se ka ɲinɛ i kɔ. I da ko t'i la. Ka da wele ka y'a tuma ni wele. Dramani kɔrɔkɛ i da ko t'i la. Ablaye kɔrɔkɛ i da ko t'i la. Mayini ni ɲuman furukɛ i da ko t'i la. A barika namara faama ye. Se tɛ jɔn ye. Sanankurunin ni se tun bɛ jɔn ye. Ale E hakili tɛ n cɛ in na. N'a tun nana kumaso in kɔnɔ yan. A tɛmɛtɔ ka taa wasolonkaw fɛ ani nisɔndiya ani tulon ka yɛlɛw tun bɛ don yan kɔni. Ale ɲɔgɔn fana ɲɔgɔn wasolon ye. O tun nana ne la. Ka jɔ tɔgɔ n'ale wasolon. Ka wara ma k'ale wele. Ale de fatulen ne y'a dɔn ko so sara gɛlɛma. Denkɛ baga. A y'a den Madu Sangare tununnen ne n'a dɔn ko malobɔrɔ sɔngɔ fana ka gɛlɛn. Baga ye Adama wele. Nkɛ Baro dabɔ tɔ. ne m'a fɔ ye n ko jigi kuma fɔ baa ka taa jigiya ta baa ti bɛɛ ye wa. Kabako. Lumakolo ma sa wa. Wasolonkaw ka waleɲuman dɔn kɔnɔ b'a kɔnɔ. Numukɔlɔ numukɔlɔ. Saya jala le dugukolo numukɔlɔ. Bugunikaw tun ye ŋɔnifɔla min kanu. Numukɔlɔ numukɔlɔ. Awa lumakɔnɔ kelen. Ŋɔnifɔla min ni kun fana tun kɛra Bugunikaw fɛ kɔnɛ. Numukɔlɔ numukɔlɔ. Sɔgɔni sɛgɔni t'an ka kɔnɔba mankan ye. Numukɔlɔ du. Masabilakaw ka karimu wele ni y'an ka kɔnɔba mankan ye. Olu lajɛ a tɛ wuli Madu tugun. Sangare tununna Madu wɛrɛ ti bange tuguni. Kuma i ka ba sa la. Ayi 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 ayi. E bɛ se k'a ladeli nka i bɛ ɲinɛ don dɔ kɔnɔ. Ah, juru wɔɔrɔ in tun bɛnnen don a bolo kojugu. Ah, kabako. Ni n kɔni fɔlen jɔn ye fɔlɔ fɔlɔ. Sabani sɛnɛ kɔnɔ man kan. Daga turu de ye. A fɔ ko fɔlɔ fɔlɔ. O kɛlen mun daga turu de ye. Ale ka waati boli kɔnɔ dɔ ko n b'a lɔ bamala buwa k'a kelen bila n kɔni b'a kɔnɔ ka ne to lu fila la segu. Sanankurunin y'a mɔgɔw man kan. Ne ka kɔnɔ ni dusukunjɛlenya taara i da kɔnɔ. Sanankurunin ale de tun bɛ ne sɔn ka tila ka n yira n somɔgɔw yɛrɛ fana la kɔnɔ. Labini E m'a ye ɲamakɔrɔ fila ninnu Moribo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba denw a ka juru wɔɔrɔ dalen bɛ minnu kana nin ye kɔnɔ ninnu de tun b'a kan kɔni kan mɛn kosɛbɛ. A y'a den Madu Sangare an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sangamakaw fɛ yen Sangama morikɛ baro la o kɔnɔ ale de na ne ni filaninw yira ɲɔgɔn na k'an ka hakili to ɲɔgɔn na ko diɲɛ ye waati ye. Bamala buwa A ko a don Moribo ne bɛ ka nin bɔ Zumana a y'aw hakili to namara faama na ne dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ don kɔnɔ Alifa kunna o n'a ɲɔgɔnnaw caman b'a kɔnɔ a barika ne ye ladilikanw caman n'a kɔnɔ sanankurunya ni san 2025 daminɛna n'a ma ɲa ko bi y'o jɛmukan filanan ye ka ya jɔsi ba f'o kɛra ne cɛ kɔ o kɛra ne teri kɔ o kɛra ne kɔrɔkɛ kɔ bi an k'an ka maninfinw hakili jigin a la kɔnɔ aa a ɲagoni ka ya yiko wele ka ɲagoni kɔnɔw lajara mankan na kɔnɔ ka ja nugu kaba wele saya sira ba dugu ten b'a kɔnɔ k'a bolo ka ya jafɛn wele ta n'an tun nisɔndiyara an b'a fɔ ko komasiba cɛ in tun ye tulonkɛmaa ba wa cɛ in fana tun ye silamɛ ba baro mankan cɛ in tun ye fonisere ba sabakɔrɔ mana ɲuman kɛ mɛ ɲuman f'i ko mana juguman kɛ juguman caman n kɔrɔ i da ala ka badabada dali nɔgɔya i ma den ko ɲuman kɛla u y'a bila dun kalo bila dun lɔfɛn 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 bɛɛ bila sinu tigi la jamuru samu limaniya jɔn in tununna a mana jigura k'i fɛ yabali kanu turu k'i dala yiri di i y'a jeli a fɛ ɛ ma ni ma tu siga t'o la saya in ma nima t'o kɛ sanankurunya ni saya in tun bɛ nima to ni kumakan tun bɛ don maa ni ala cɛ ka ne kanu ne tun b'a fɔ n ko ka dankɔrɔba in to yen fɔlɔ a fɔ walahi a ka waati dɔ kɛ kɔni ee Madu Sangare fatura a ma ban ayi Baya den sara den a ma ban sabula a taara ka fɛn dɔ to a kɔ kɔnɔ ka talibi wele e ma jimala y'a tɔgɔma ye fa fitinin ye kɔni ne ko ten n ko fɔli in ye bonda de ye olu bolo Wala ala ka di ma dɔ fana y'a ye kɔni ni kɔni kɛ a ye vente la don min na o fa waati min na Madu Sangare binna na de bɛɛ lajɛlen kasi kan ye ko jimala y'a tɔgɔma bɛ n'a kɛ cogo di denkɛ min na jɔ caman kasi kan ye ko saya tun kan k'a to yen fɔlɔ ko Madu Sangare Baya den tun ka jimala y'a tɔgɔma na kɔgɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye ee Ja Ala ye mansa ye. Madu Sangare tile 40 don, nkɔnifɔlaw de n'a hakili ta ka fara i ka dɔn k'a fɔ donsongɔni tɛmɛtɔnw kan, ka taasibila kɛrɛnkɛrɛnnenba kɛ ka ɲɛsin Bayaden Madu Sangare ma. O don u ye nkɔni in kalifa Fa Sangare la, o don u ye juru wɔɔrɔ in kalifa i ka dɔn k'a fɔ Fa Sangare la. Jimala y'a tɔgɔ ma kɔnɛ funankɛnin nin wulila ni wulicogo dɔw y'a dɔn min ye bunadamadenw kɔnɔna fili kosɛbɛ. A don namara faama mansin ɲɛji la. Ni n ko Madu Sangare fatura a ma ban, dɔgɔkɛ Daramani balolen bɛ yen kɔni, ale ye kanufɛn ma kɛ donsongɔni ye. Nka Ala tun ye i ka dɔn k'a fɔ lɔnni min nɔgɔya, Jimala y'a ye kɔni, n'a ye dɔnni in d'a denw ma, o dɔnni in bɛ Daramani Sangare bolo fo n'a y'i ban. N'o tɛ Ala dugulen tɔgɔ caman b'u fɛ kɔni. Aa kabako, donsow an ka hakili to fa la, somaw ka hakili to Jimala ye a tɔgɔma na kɔni. Ko fa ye den tɛ fili, den min n'a fa barolen ko siga fili t'o ma. Fa Sangare n'a fa barolen, hali ni a y'a sɔrɔ a ka dɔgɔ, a n'a fa n'a ɲɔgɔn ye kɔni, ka tila ka fa kanu, ka tila k'o ka taa sira yɛrɛ fana kanu. Aa kabako, kanu in tɛ da la fɔ ye, dusukun don. Kanu in da la fɔ tɛ, dusukun de. N'a ye sigilan faga, ni ne ko ko sigi, a bɛ sigi faga, a b'o kɛ carton kɔnɔ. Ni ko ko dagbɛ, a bɛ dagbɛ faga, a b'o kɛ carton kɔnɔ. Kana tila ni ɲɔgɔn cɛ. Donso ba ni donso ya ma ka kɛ nkalon tigɛ yɛrɛ ye ani kuma misɛnnin. Kabako. E mana kuma ten, ma dɔn ko bin jeninen ye o. N'i mana kuma samiya fɛ ko bin jɛyalen, sogo faga tɛ waati ye na. Sankurunya ni ne miirila don caman, ni ne sigira ka miiri walima ka da ka miiri, n b'a fɛ ka min fɔ, ne b'a fɔ n ko diɲɛ in kɛra woroto warata ye. An t'a dɔn an b'an ko min, an t'a dɔn an bɛ taa ja yɔrɔ min. N b'a fɔ ko mɔgɔ i ka tɔn dabila. Bilahala. Nka a ye Mali donsoba kɛ mɔgɔ a y'aw banban. O mana jama wele. An ka kanu kɛ kanu kelen pe ka bɛn kɛ saraka ye kɔnɔ. Ni k'o fɔ ne ka mɔgɔw la fɛnɛ, n'a y'a fɛ Bamakɔ ka ɲa, Mali donsoya ka ɲa, a ka Mali président di jago in ma quoi. Ah bon? Kuma nin bɛ ban sisan. Karamɔgɔ Lanseni Tarawele ne ko, Musa Fane dansɔgɔ ne ko, halisa ni Bayaden Madu Sangare pini pini bɛ ɲɔgɔn fɛ, ka k'a fɔ ka maaw hakili jigin a la. Halisa a ye duman kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana kɛ nin studio senfɛ. Nin duman in kɛra Mohamed Lalabi Gasu Kalulayi Berete denkɛ min bɛ bi, n'o fana sigilen don a nɔ na. Ee, nin san dama dama in ma diya walahala. Ala minɛ bonya jɔn t'i dɔgɔya. A ye nin kɛ Mohamed Lalabi kɔni fɛnjugu terima la. Gasu Kalulayi Berete Lalabi denkɛ, awa tɔgɔ fila denkɛ kɔni. Saya ma ɲi. Sidibe Mahamadu i dansɔgɔ. Ne k'i fola Berete la, saya man di. Lalabi ni dɔgɔnin ma ka ne bila ɲɛnafin la, Lalabi saya man di dɛ. Siga t'o la kɛ, Lalabi ni dugu ma k'an to ɲɛnafin dugu la. Madu Sangare yɛrɛ fana tilara k'i dogo anw ma k'anw to ɲɛnafin jugu la yan. Jɔn ti dɔgɔya la. Nka a bɛ kɛ cogo di, se tɛ jɔn ye. Abu Labi n ba kɔnɔ nin bɛ fɔ ka fɔ k'e fa la. Awa su mana ko ne terikɛ. Buguni namara an ba awa kɔnɔ k'i fo la su mana ko. Barika. Namara faama Buguni. Ka ne sɔrɔ jigiya kuma caman na, Ala k'a ma tiɲɛ na. Ne wolo cɛfɛ na an ba goma mana na. Ne bolo juluba la bi ko n ba awa saya man ɲi. Ala minɛ bonya jɔn ti dɔgɔya la. I ni jɛgɛ Mamadu bɛna bolo da bɔ mɔgɔ kelen tɛ tɛ diɲɛ ma a ye dɔ kɛ dɛ. Kabako waati kɔnɔ. Su kora. Ne yɛrɛ kɔnɔ ni wajulu ma ne ni kɔnɔ di. E ko ko mɔgɔ ka kan. Ayi, mɔgɔw man kan. Bolokoli ye ɲɔgɔn ye cogo min, cɛbakɔrɔ na ɲɔgɔn da ten. Siga t'o la. Muso den sɔrɔ n'o tɛ kelen ye. Ayi, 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 ayi. Mamadu labi ni su. N bɛna kolo jugu ɲɛ kelen k'i ye. I kɛlen fa ye ka k'i bɛ mari. Bɔla bɔ. Larabi salen. Nka a salen ka ne la juru to a la. Kabako. Ne Mamadu labi ka se k'o sara o ka ɲi. A yɛrɛ a ɲɛ lɔ. Hali su. Awa jaloden ni awa sakɔ denkɛ. Ko se wasangari ni su. Sida kɔrɔ. Ko bolokɔrɔ sen ni su. Y so. I ka bɔ Buguni minɛ ka yɛlɛ a fa su dɔ kɔnɔ. Ko sen ni su. Sabali Ko janjo fɔ kan dɛ. Subaga ta fɔ Ko ɲɔgɔn. Sogolo denkɛ kɔni. Ah. Ne ka mana kɛ barika da kuma man di. Ka kafiriden mɔzɔn wele. Ka tɔrɔ jalo wele. Ka jugu kɔnɔni wele. Ale de ka ne sɔn ka tɛgɛ di la k'a sɔn 5 miliyɔn la. K'a sɔn lu 5 la ko n kɔni fɔ lu ma kɔnɔ si. Ka bɔ dugu ka yan ko wele fanga tɛ ka bɔ kɔnɔwari bajiba. A mana woyo ka don i la ni kulo ni sɛgɛn banni. Barika. Kan ni su ye. Ka mama dama wele. Kɔrɔmuso min ka ne kanu. Badji kɔni. Dansɔgɔ. Ka ne ladiya. Ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ la ŋɔni na minɛ ne Madu Sangare tɛ o. Dansɔgɔ. Ko tama ni su. Ko mayi tama n'u la. Ko kiya ndaw n'u la. An ka malo dibaga bɛ yen a bila kɛ. Hɔn maloforo dibaga. A b'a di ne ma ka di Buwa yɔrɔ ma ka di Solo ma. Ka da bila i ni ma. Ka mayi kan. Tɛmɛli baro dabɔlen. Jigijabolo na ne bɛna tugu dabɔ fa kuma man di. Mɔgɔnin kelen jeli man di a ban. I mana baara min kɛ o bɛ ɲɛfɔ i ye waati. Siga t'o la. Mamadu labi ni so. Cɛbakɔrɔ mana Sanankurunya ya an ka nin bila nin yɔrɔ in na, an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn di an kanuba n'a lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin waati in na, an bɛ don an ka docteur Soba kɔnɔ, Burama Jara Labire, ale bɛ Musa Jara denkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ni ka Mamadu Kulubali Zagalo, an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tile in na. Amadu Ture, an bɛ munumunu salo boloda ka don Buguni kɔnɔnaw la, an ka somaden tiɲɛtigi minnu bɛ yen, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, an da sera min tɔgɔ ma, an da ma se min tɔgɔ ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi tile in na, an bɛ Kɔlɔbɛ Kulubali sumaden ni kɔkɔden makɔnɔkaw ka magoɲɛ jiri, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Masabilakurakaw fɛ yen, ka foli ni tantu ni waleɲuman dɔn k'a di Laji Mariko Kafiri Bomosimani, ale fana ma Masabilakurakaw fɛ yen, ka Sɔgɔni Segu sɔrɔ ni k'a fɔ Donso Kuma ko ne ko kan ko ka Karimu Jakite Masabila Karimu Wule ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ, foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di Alasani Dunbiya ale ma, Fakoli Kunba ni Fakoli Daba, Nasamiri denkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ yarɔ Kɛɲɛkaw kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma, ni Ala sɔnna ma, ni kalo in tile 26, 27 Kɛɲɛkaw fɛ yen, ni Ala sɔnna ma, o n'a kɛ Kɛɲɛ mankun sanyɛlɛma ye san san, i n'a fɔ u b'a kɛ kɛcogo min na. U ye wele bila donso den ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, somaw, domaw, jɛkomaɲɔgɔnw, badenma sira, balima siraw ani sinjiw bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ kan, k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Kɛɲɛkaw fɛ yen. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta k'a di Burama Sidibe Jafrɛnba tigi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati n'a ka Jilakaw sɔrɔ ni ka u fo kɛnɛ kan, Filabulakaw foli kɛrɛnkɛrɛnnen y'u bɛɛ lajɛlen ta ye. An bɛ na i ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan, Bɔlɔkɔrɔ Sedu ba Jɛnɛba denkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ni ko k'a ni ko ka dansɔgɔ a n'a ka kalandenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen. An bɛ Lasinɛ Jan, an b'a sɔrɔ k'a fɔ Lasina Kɔnɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ni ko k'u dansɔgɔ, ka foli di Bonbala Ali ale ma nin yɔrɔ in na yan, ka foli di Dawuda ale ma, ka dɔn k'a fɔ ka foli di a ka kalanden fɛn fɛn n'olu bɛ Seguba Sangare, an bɛ nin bɛɛ sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, ka foli di Sumana Sangare ma fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen nin waati in na, Lɛnfara Jɛnɛmaliki denkɛ kɔni ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Bolokɔrɔ Sedu furumusow ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolokɔrɔ yan, a ka kalanden bɛɛ Turakabugulakaw fɛ yen, Daman Dunbiya, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko a dansɔgɔ. Vieux Dunbiya bɛ yen, ka dɔn k'a fɔ Wasolon dugulen den, Solobakaw ka kuma, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ye bi tilegan in na, ko ne ko k'a k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Y'a dɔn vieux donso don, soma fana don vieux. Donsoya in a danna siɲɛ kelen ma, nka a bɛ bɛn ko ninnu tugulen don ɲɔgɔn na. An bɛ foli da n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma, n'a ka kalandenw kɔni. Ko minnu salen kɔrɔ, an bɛ taa Bamakɔkaw fɛ yen, an bɛ taa Isufu Bagayogo Basa, an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na, ka taa Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen, Salifutugula ka denbaya la, Papi ni Levier bɛ yen. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Ɲamakɔrɔ kelen na ye Modibo ni Zumana Elhaji Soluba Fomba de Gamaden ɲɔgɔn ye, baliw fana dalen bɛ, an b'u fana sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn a bɛ di an kanuba n'a lafasaba minnu bɛ ka dɔn k'a fɔ jamana in kɔ kan, jamanaw fɛn fɛn ni olu la, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Donso Kamara la, an b'a fana sɔrɔ ni ka fo nin waati in na, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. An ka jɛ ka sira di Bukɔnɛ ale ma, Baya den Madu Sangare, ale ka duman ninnu bannen kɔrɔ kɔ. Bu a ye numu juru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana fɔ, ka dɔn k'a fɔ an kanuba dɔ kɔnɔ ko Kasimu Konate, a ye min fɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. Nin bɛ balima caman na tilegan in na kɔnɔ. Ne ye dosokɔni juru wɔɔrɔ de mankan ye, den juru, sanba juru ani ba juru kɔni, ka nansara fɔlifɛn kɛ ni ka cɛrɔ tigɛ kɔni. Kabako. Ne kɔni nka i ma kini ko. Numula kuluba. Kabako. Nin ye ne ka mansa Musa ta ye bi tilegan in na, Musa Sumaworo. Fɔ Faransikaw fɛ yen kɔni. Ne wulitɔ Segu lajɛ, sego jugu tɛ. Numu y'a juru sen dabɔlen. Y so. Kunfin kelen tɛ dɛ. An ka nin den numuden tiɲɛtigiw ma. Mansa Musa Sumaworo kelen pe dɔn fɔli. Fɔ nin numu dɔ b'i sigilen to n kɔrɔ, a bɛ ni gɔni na mɛn, a b'i kunkolo firifiri, o y'a sɔrɔ Fakoli teri kɔnifɔ bu ne na Fakoli ɲini, Fakoli man ca. An bɔ Fakoli man ca wa? Yakuza bi tilegan in na, jɔn ye Fakoli ye? Numu dɔ bɛ ni mankan mɛn, a bɛ yɛlɛ ko lɔnbaliya dibiri bu kɔnɛ, o y'a sɔrɔ ne kan to numu ma, o tɛ Fakoli ye. Dibi mangɔnɔba sanankunu ni ye, i sɔnna koma ye numuw ta ye, i yɛrɛ fana ma sɔn koma yɛrɛ fana ye numuw ta ye kɔni. Kasimu Konate bajɛ denkɛ. N'an donna numu bondaw la yen, mankan ɲini. Soma bondaw tɛ wa? An b'u fo. Soma man ca. Bajɛ denkɛ. Soma man ca. Kɔntɔrɔnbatigi n'an ka dɔ f'i ye. Soma denmisɛn min y'a ka somaya kɛ fo ka taa sala muso furu ma, a ma kanu kɛ lon kelen. Ne na an siɲɛ wele. E Kasimu Konate, ale la kɔntɔrɔn ko tɛ da ye dɛ. Dana jɔ tɛ ne dana birisi. O i mana ɲɛ muso fɛ, u bɛ kɔntɔrɔn bila mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la. U bɛ kanu kɛ dɔɔni. U mana siga juguya o la, ko juguya o se tɔ na. U bɛ kɔntɔrɔn bila u tɔgɔ la tun. Nin ye tiɲɛ kuma ye wa? Ko tɛ. An ka segin b'u ka nin yɔrɔnin kan tabana, ni a y'a sɔrɔ nin yɔrɔnin ni tiɲɛ kuma don dɛ. Kɔntɔrɔn bila u tɔgɔ la tun. Bu i jɔ ta, i jɔ, i jɔ, segin ni yɔrɔnin ka taa, ne ma nin yɔrɔnin faamu. Sinon den bɛ kɔntɔrɔn ta, o i mana ɲɛbɔ muso fɛ, u bɛ kɔntɔrɔn bila mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la. U bɛ kanu kɛ dɔɔni. U mana siga juguya o la, ko juguya o se tɔ na, u bɛ kɔntɔrɔn bila u tɔgɔ la tun. O kɔntɔrɔntigi ko tɛ. Ayi ayi, ngɔnɔ kurulen b'o bolo, n'o tɛ dana jɔ tɛ ni dana birisa to. Masadugukɛ y'a falen falen lale falen su. Ni kɔntɔrɔntigiw welera bi tilegan in na, a bɛ hakili jigin masadun fala in la kɛ. Ja ja terikɛ. A bɛ hakili jigin Jawe la kɔni. Jawe ye Kulubali Faransikaw fɛ yen kɔni. Ee kɔntɔrɔn wulilen b'ale fɛ. A bɛ hakili jigin Kikɔrɔ Yaku denkɛ la Bugunikaw fɛ yan kɔni, Bugulanci Samake. Ala jɔn ɲuman man ca kɔrɔ tɛ. Kɔntɔrɔn filiya tɔgɔ b'o o fana fɛ kɔni. A ba ni denkɛ. O ka kɔntɔrɔn tɛ kalon fɛ. A tɛ jɛnɛya fɛ. Kɛso la ni dana denkɛ. A tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ fɛ. A tɛ namara fɛ. Muso jamu. A tɛ sonyɛli fɛ. Wa gɔnifɔ bu na kan. Wa a tɛ juguso saraka fɛ turabu la kɔni. Bajɛ denkɛ. N bɛna funankɛ nin dɔ ko f'i ye sisan. Modibo Kulubali. Siramugu fere Musa mɔden. A k'i jija a k'i ɲɔgɔn na o bange. Fan lowuru cɛ. Dana jɔ tɛ ne dana birisa tigi ye kɔnɔ. Kɔntɔrɔn min b'ale fɛ, nkalon t'a ka kɔntɔrɔntigiya la dɛ. Aa Dayiko Keyita. Kabako. Numéro ta, n'i ye numéro ta, n'i ye message ci n ma WhatsApp fɛ, n b'a ci i ma. N'an tun tɛ bi tele la fɔlɔ. I tun bɛ ni juru sen fɔ numuden ye fɔlɔ. I tun bɛ ni juru dɔ i ma se. I tun bɛ ni juru dɔ nunuya k'a sɔrɔ i ye numuya tana o kerecɛn k'e bɛ diɲɛ so to dɛ. Nka. Siga t'o kuma in na. Ko ma kɔrɔ fɔlɔ. U tun bi don gwanbiye kɔrɔ fɔlɔ, u tun bi don dankun kɔrɔ fɔlɔ, u tun bi kalifa kola ni bala n'a ye. Ne siran ne bala ɲɛfɛ juguba. Wɛnsɛnkaw ka bu kɔnɔ créateur kɔnɔ. Mirilaji baramusa mɔdenw la kana jigin la fiye sinɛba baramusa denkɛ soba ni kunfin tɛ kelen di sinɛba fiye tɛle ka macɛ sumaya la. Kasim Konate nanga nu Alassane Doumbouya ni y'aw jansa a bɛ Senegali numu ya denkɛ a ma n'an ko n ko ɲɛ nin ta ka nin di masa Musa Sumaworo ma bi fɔ Faransi-kaw fɛ yen o kɔnɔ. ye numu ni mɔgɔnya numu ni Le wi jeune entrepreneur ma daga gbɛ kɔnɔ wasolon dugulen de ye ka bɔ Namɛ. Bugulakaw fɛ yen kɔnɔ. Nɛgɛ Numukɛ min y'a yɛrɛ fɛnɛ k'i ba kɛ fɛnɛ k'i bɛnba kɔrɔ dɛ numukɛ min y'a bɔnnaw dɔn i m'i jija nɛgɛ ma numukɛ min sɔnna ka facɛ ni bɛnbakɛ cɛ fana suya mankan k'o tɛ fara kanufɛnw kan kɔnɔ k'ale tɛ se ka taa nin ko aa ka sɔrɔ mani jara barika la don dɔ ne ka gwantigi numu de ko dɔ kɔnɔ yan a bɛ hakili se Samu Balo ma Bugunikaw fɛ yan i ma dɔn mɔgɔya man di a tugun bɛ hakili se Burulayi Balo ma Bugunikaw fɛ yan barika ya duguduguni dugu la lon numu man ca barika ya nafolo la lon caman barika ya ne ka sɛnɛfɔden tiɲɛtigi dalen bɛ kunu Faransi-kaw fɛ yen lon dɔ lon min ni bi tɛ kelen di Yakuba Berete Prince ne na fakoli ɲini Kalaka dugulen den a barika lolo namara faama ye an siyama Konate i la kɔntɔrɔn jira man tele sɛbɛnni kɔrɔ kɔnɔ ye jina ma deli ye facɛ jina ma deli Wasolonkaw ka numucɛ mɔgɔ dalen bɛ Dawelakaw fɛ yen nɛgɛjuruba kɔma kɔ jina ma deli i jɛ Ee. nɛgɛ ma deli bu ye numukɛ tiɲɛtigi ye kɔnɔ o denkɛ Isa balolen bɛ yen i fasa o la duniya o denkɛ Tumani Ncinin balolen bɛ u bɛ yen foli bila musobaw o denkɛ Lasinɛ Kamara balolen bɛ yen muso min ko sa kamalen kɔrɔ tan ye mama jate barika ye dawuru denmuso a barika Nemana juru da faden waatiri n'an ka numu denmisɛn dɔ ko f'e funankɛnin fitinin e ma faransi dankun mɛn ni fɔli bɔgɔri ye k'a taama wele ni den k'u bɔgɔri ale y'a fɔ ko nin fɔ bulen kun na mɔ i mana numu juru fɔ numuden ye ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'i jaabi i to dugu rɔ i k'u wɛnsɛnugu i kan wele faransi kɔnɔ b'i laminɛ Musa Sumaworo n'aw kelen ni fɔ ne ye kɛ n'an ka numu dɔ ko ko ni ne kumara numudenw fɛ don o don ko ni numuden ma ne jaabi ma Musa Sumaworo ko mɛn ko ne ka n kan bɔ ale Musa Sumaworo ma k'ale bɛ ne jaabi I mana ŋuna sɔgɔma da fɛ dunya n b'i laminɛ sanni wulada la ni fɔlen Musa Sumaworo ye. Ne na Musa ne ka ye fila ni teri ma Musa Sumaworo a fakoli ma wenjɛ ah ibi Kasimu Konate e ma a jame fi Sumaworo ko mɛn ale k'a fɔ ko nin fɔ bulen kunna mɔ ne mana boli sɔrɔ n'o man jaabi ne mana ala wele n'o man jaabi n bɛ nin bɛɛ bila ka siɲɛ bala sabu ne ba ye ko dɔ kɛ ne fa ye i tɛ so i woloba tun nɔ dɔɔnin na ba a ba ni denkɛ ancien Konate numu juru mankan na jikɔ facɛ juru mankan na jikɔ faden waati ni ye mɔkɛ tiɲɛ de ne ni la gɔ ni juru ye yala la mɔgɔ lankolon t'a mɛnna ayi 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 i sigila kɔ wa dɔrɔn ko laban bali t'a mɛn lamɛn wa Kasimu n'i bɛ kuma la ne kɔnɔ n'u ye i miiri sani ne ka gɔni fɔ ye ne ye miiri dɛ an ka bila nin yɔrɔ in na waati tɔ man ca tuguni an bɛ jɛ ka sira di Segu Bulonni Abulayi Sakɔ a ye min fɔ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele ale ɲɛna kɔkelen Sedu ka denbaya dala ye an ka jɛ ne ka o lamɛn Bikiligɛ in na ka donsoden na ba ni ka waati tɔ kuncɛ ni aw ye kɔni aw ni ko aw dan sɔgɔ Ja ja nama yo a nama ye wara ye Ja nama e mɔnara wele. An bɛ nin kɛ ka waati kuncɛ bi kɔnɔ Nin ye jɔnni nɔfɛ ye. Sogotigi dɔfɔlen e mɔnara wele. Kabako Biribiri tɛ boli. Ayi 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 Jaga jaga tɛ boli e mɔna ka wele. Nin ye jɔnni dɔfɔlen marofe ka wele. Kɛkɛ balo dɔfɔlen don marofe ka wele. Nin ye jɔnni dɔfɔlen marofe ka wele. Bitɔnkulu dɔfɔlen don marofe ka wele. E ma ye, nin funankɛ nin, Segu Bulon, Abulayi Sakɔ, Gindokaw ka cɛnin kelen, Ala subahana ye nin fɛn fila de nɔgɔya ale ye ɲɔgɔn fɛ kɔnɛ. Fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Kucalakaw ka M3, Wasolonka ngɔni ni dosongɔni juru 6, Ala y'o nɔgɔya a ye. Juru 6 in yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, Segukaw ka bamanan ngɔni min fɔ man di, n'a kumakan ka gɛlɛn, ne k'a fɔ kumakan bɛɛ lajɛlen, Ala subahana fana y'o nɔgɔya k'a fɔ Segu Bulon yɛrɛ fana ye kɔnɛ. Abulayi Sakɔ kɔnɛ, le plus beau, a cɛ ka ɲi ni ngɔni fɔla bɛɛ. Ni ye ye kini se ta ye, ne ye ye numan se ta ye. Ale de bɛ nin fɔlisen ninnu ta ni ka ɲɔgɔn kunbɛn n'a ye kɔnɛ. Nin fɔlisen ninnu talen kɔrɔ kɔ ni ka ɲɔgɔn kunbɛn ni a ye, a fɔlisen ninnu bɛ ɲɔgɔn ta cogo min na, bunadamaden bɛɛ lajɛlen, maa o maa n'i y'a lamɛn ko e ye dosongɔni kanubaaba ye, hali ni a y'a sɔrɔ i tɛ dosongɔni yɛrɛ fana fɔ kan mɛn, hali ni a y'a sɔrɔ i tɛ dosongɔni yɛrɛ fana kɔrɔ dɔn, fɔlisen ninnu bɛ diya i ye kabako don. Bɛɛ lajɛlen n'i ka baara, nin y'ale de ka baara ye, Gindokaw ka cɛnin kelen ye kɔnɔ. A barika a ye nin fɔ Umaru Nɛgɛba ye don min na, nin don ee kabako, a ye funankɛ nin dɔnfɔli yɛrɛ yɛrɛ fɔ a ye nin don kɔnɔ. Barisabula ni ma ɲinɛ ma fili, nin ye Bɛlɛdugu fanfɛmaw olu ka dosongɔni yɛrɛ fana taasira dɔ fana ye kɔnɔ. A filɛ nin ye, ni k'o fɔ juru 6 la, M3, ni nkalon don, jaabi. Bɛlɛdugu dugulen de a b'a la ni k'o sɛnsɛn kɔni, Maliw kunci jele b'ale kelen pe bolo kɔni, Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba. Dagow kunci jele b'ale kelen pe bolo, Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba, ko nɛgɛba tigi kɔni, kɔntɔrɔnba tigi. M3, ni Umaru Nɛgɛba ye donso ye, hali sisan sisan, kungo kɔnɔ lɛ 2 ɲɛnama sirilen b'a bolo a ka so kɔnɔ. Kungo kɔnɔ lɛ 2 ɲɛnama sirilen b'a bolo, cɛ ni muso kɔnɔ. Umaru Nɛgɛba ye donso ye, bana donso filaba b'a ka kalanden kɔnɔ. A barika, Mahamadu Jakite karamɔgɔkɛ de ko don. Ni y'an bɔlen Bɛlɛdugu, an natɔ filɛ Segu. Dansɔgɔ. Kabako. Yadara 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 sirima yadara. Kabako. Umaru Nɛgɛba Tarawele, nin y'i kelen pe dɔn fɔlen ye. Nkɛ e de bɛ nin mɛn o. Nkɛ bamanan fɔli don kɔnɔ. Ne ti don la, n tɛ don la nkalon kan. An ka ŋɔni fɔ ni n'a kan, n tɛ don la nkalon kan. Kakugo sogolo wulila sɔgɔma boli la, kakugo sogolo wulila kelen bɛ boli la, kakile sogolo wulila wula bɛ boli la, kakugo sogolo wulila su bɛ boli la, so kabako. An ka nin kɛ ka fɔli kuncɛ bi tilegan in na. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o bɛ di lamɛnbaa jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la, Réseau Mamelon ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, Bamakɔkaw fɛ yen, arajo Tisa, ale de tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka tɔntɔn Modibo Fode Sangare, arajo Arc-en-Ciel tigi, k'ale to lakɔlɔsili bulon yɛrɛ fana kɔnɔ yen kɔnɛ. Bugunikaw fɛ yan nkɛ, Aba Jakite, musow ka Aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Jigiya minɛn tun talen bɛ k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ, n'u ka festival belebeleba bolo dalen don ni k'a bila février kalo tile 20, 21 ni k'a kuncɛ 22, Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture Amadu Hampâté Bâ ale kɔnɔ yen. Ni Ala sɔnna a ma, ɲinan ta na kɛ u ka san 10 ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔnaw la. O hukumu kɔnɔnaw la, u ko k'u bɛna ɲinan ta fana kɛ tasibila ye ni k'a ɲɛsin an ka donsongɔni fɔ su an'an ka donsokɔrɔ su an'an ka dɔnnibaa su kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Cɛbilencɛw bɛna ye a kɛnɛ kan ni Ala sɔnna. O su belebeleba denfaya talen don ni k'a di Falajɛkaw ka Papis ma, Fatifali denkɛ kɔnɛ, Falajɛkaw ka nani ko u ye wele bila kɔrɔn ni tilebin, kaɲaka ani bani k'an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu kɔrɔlen ko an bɛ taa kɛ kɛcogo min na kɔni, ko ɲinan ta kɛra k'a fɔ donso welelen kɛrɛnkɛrɛnlen, o ye Laginɛ Konakiri o donsow de ye, ani groupe kɛnɛkaraba tɔn maa minnu bɛ yen, nankolon ka da ɲalen bɛ minnu bolo Laginɛkaw fɛ, karamɔgɔ Numakan Dunbiya n'a ka cɛdenw kɔni. Ee kabako. Aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma dɔgɔkun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan aw ni ko aw dansɔgɔ ni tan ni gbene. Adama Jara terikɛ Batɔgɔma furukɛ ɛɛ Bɛlɛdugu nagama t'i ye wa Sogokɛ faba t'i ye wa Sogomuso faba t'i ye wa fɛn mana kɛ bilakula fanda ni wula banda a b'i dɛmɛ dɛmɛ ko furujugu furujugu tɛ sa furujugu tɛ balo la furujugu kuma kuma tɛ banna fɔlɔ musokɔrɔ cɛ sa tɔni ɲɛ tɛ fɔlɔ la muso jugu ban ni sugula kɛlɛ ma ban keleya bɛn bɛ muso dusuru la nka boloma sema ko tɛ muso ka yafa ma ka don ala ye ɛɛ wari nɛgɛba bɛ n bolo Mamadu karamɔgɔ t'i ye wa ka bɔ Buguni nka ne ka ŋɔni dɔɔni f'i ye cɛ mana wuli Umaru nɛgɛba muso mana wuli Umaru nɛgɛba kɔnɔkɔrɔ ko Umaru nɛgɛba kɔnɔkɔrɔ ko Umaru nɛgɛba denmisɛnw ko Umaru nɛgɛba cɛkɔrɔbaw ko Umaru nɛgɛba o tigi ye gansan musokɔrɔba ye ne den di ye wa furumuso ye ne denkɛ muso ma ɲɛ cɛ la i den bɛ wele ni muso ma ɲɛ cɛ la i den tɛ wele ɛɛ Umaru nɛgɛba i ni su ne k'i sɔrɔ jɔn sababu o tɛ numukɛ wa ka bɔ Jabatɛ la bolo nagare kun tɛ wa cɛ tɛ fa boli la ba tɛ fa boli la kungo donso la ɲama fa boli ee boli juguba. Sama taba ye ayiwa sama taba la ayiwa sama baba la Umaru nɛgɛba kɛra sama baba ye so kabako. Danfala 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 Umaru ye danfala. Malo sirima sirima malo Ni jurusɛn min bɔtɔ filɛ a tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye n'i ma kuntigi sogo faga a tɛ fɔ mɔgɔ ye ko wari b'i bolo a tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ko sanu b'i bolo a tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye k'i ye tɔgɔtigi ye a tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye k'i ye mɔbilitigi ye a tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ko muso b'i fɛ a tɛ fɔ mɔgɔ ye ko den b'i bolo. Ka jinɛjugu dɔ jinɛjugu ye k'a to kun ka na o ne na f'i ye. Ka mali dɔ mali ye k'a to kun ka na na f'i ye ka sama dɔ sama ye k'a to kun ka na na f'i ye dɛ. Segu ɲagara filɛ. Ne ma ɲagara na ko kɛ i t'a dɔn.